bi edni amina janga baro ka ñongo fe sanganya fla kono 2 minutes 2 minutes in baro kono yamaria ti e de bolo kan jabi tuabu kana no e français ne sila ka 2 minutes ke dron ka seulement français fo ame ji TikTok le nima bi mali kono ji TikTok de be ka feti mali fantan nan bela jelela amina jem ke sa e pera lam siga damina am siga damina aw e malenia aw mena kuma do fe society e pera la aw e pera la aw awon pera la walma awadro aw mperena awo mperela awo ne labena 2 minutes in baro konna la yamaria ti e de bolo kané jabi français la no e tuabu kan ne sila ka 2 minutes ni keni anwe ka soro e ma français fo ame ji TikTok kleni ma bi mali kono ji TikTok de be ka feti mali fantan nan bela jelela ame ka ko numéro bla 100 viro duguma ame be ka fo ka ma ko wa chama santala ay numéro ta viro duguma e prela awon perela am sa damna am sa damne aw e kolka ne kalana e kol sojmena bambe wanna bay wan en walma 2 follow montre be bula ay mete bulu wati la ganante na volo mali président bela Jonathan Koka di e mali nyama wala atete de kunga coordonner kata 2020 na kana bla 2023 la o sanjuli samba fla an wangana bla jolla kata 2020 na kana bla 2023 la o sanjuli oui sans savoir e ko asira makine kay non ayi ni sangi kono ibe 223 chrono TV mawka jabarande jema bi enini amena jenga baro ka nyonga fe sanganya fla kono 2 minutes nga baro in konna la yamaria te e de bolo kané jabi tuabu kana no e français droite e de bolo kané jabi tuabu kana no e français ni sila ka 2 minutes ke ka sore ma français fo ame ji TikTok le ni mabi bi mali kono ji TikTok de be ka feti mali fantan nan bela jelela iprela awo am sa damna awo e de la ka do anjo wono kaya madu awono e madu nyako no panguru wono ay madu anjo wono madu panguru wono mune madu anjo wono kaka dingi o tia ga ngati avion wono to kan di be ko ngati e madu anjo wono madu awono e so madu anjo wono madu awono mais e bam so to ga manjin ke aka nana auto anan jana kala jumena nana aka maîtrise de la ke boko kaya école so maîtrise awo école so maîtrise boko awo aka maîtrise boko mukula kuma kalange kema école ke kanya kuma kalange ay mais c'est que moyen soro di ni moyen soro moyen ni ni sigiden chaman soro ni sangi kono ibe 223 chrono TV mawka jabarande nyama biula da na enne amena janga baro ko nyonga fe sanganya fla kono 2 minutes nga baro en konna la yamariati e de bolo kané jabi tuabu kana no français ne sela ka 2 minutes baro ken en ka seulement français fo ame ji TikTok kleni mabi bi mali kono ji TikTok de be ka feti mali fantan nan bela jelela iprela awo am sika damna awo chengu 2023 la mali président Assimi Goïta tia ko ba ko ebola kalama awo mbora kalama jone ko ba keta Assimi yejme Goïta mais jume do ajora jume nyamogo do jamana nyamogo mali président mali nyamogo oh mali président oh mali nyamogo do awo mais aka ministre e to do ministre to ainto do ete Assimi nga ministre to do ainto do ete jume do Assimi mais era téléphone do aben poshira poshi awo jufa ni sangay kono ibe 223 chrono TV mawka jabarande nyama bi enini amena janga baro ka nyongo fe sanganya fla kono 2 minutes sanganya fla baro kono yamariate e de bolo kané jabi tobu kana no français ni sila ka 2 minutes nke ka seulement français fo ame ji TikTok kelendima bi mali kono ji TikTok de be ka feti mali fantan nan bela jelela iprela am sika damine mais muna ete gleki bitomando foi aw tsika ko seka chogodi muna bitonten gleki la
Parce que a man di ne. Parce que ka da kan ni saga in kɔnɔ i bɛ 223 Chrono TV ma ka jabaran de ɲɛma bi e ni ne an bɛna jɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ saga ɲɛ 2 kɔnɔ 2 minutes nka 2 minutes in kɔnɔ yamaruya tɛ e bolo droit tɛ e de bolo ka ne jaabi français la n'o ye tubabukan ye ni sera ka 2 minutes in kɛ ka sɔrɔ i ma français fɔ an bɛ ji TikTok in d'i ma bi Mali kɔnɔ ji TikTok de bɛ ka fɛn ci Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen la an minnu bɛ k'a fɔ k'a ma ko a caman san ta la an bɛ n'o ka numéro bila sanfɛ duguma i prêt la Awɔ. i prêt la Awɔ. an bɛ se ka daminɛ Awɔ. école kɛ Awɔ n y'o école kɛ. awɔ ne ye école kɛ awɔ ne ye école kɛ awɔ ne ye kalan kɛ n bɛ bonus fitinin d'i ma nin yɔrɔ la bonus fitinin n bɛ bonus d'i ma n bɛ hinɛ i la nin yɔrɔ la pour que i ka se ka gagner ji TikTok la i y'a faamuya accident delila ka kɛ ɲɛna ka yan juma kelen ɲɛnɛ bon mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bana. bon ayiwa bon n bɛ bonus sabanan d'i ma bonus sabanan i delila ka taa hôpital la ka yan Awɔ. e taara min N taara furakɛyɔrɔ la. a furakɛyɔrɔ tɔgɔ Bon tuguni ayiwa n ka cɛ ji TikTok ta la k'i to